Ne tɔgɔ ye Modibo Kone Askia. Ne ye artiste musicien malien de. Ne bɛ bɔ Segu région de la. Ne ye Seguka de. Mais plus précisément n bɛ bɔ Kemasina. Kemasina ale bɛ Segu mara de la. Donc ne ye Seguka de ye. Donc e bɛ to ka musiki jumɛn ni jumɛn de lamɛn sisan? Sisan ne bɛ musique caman lamɛn, n bɛ musique caman lamɛn, n bɛ an ka musique lamɛn, surtout an ka musique kosɛbɛ. Bamanan fɔli n b'a lamɛn kosɛbɛ, maninka fɔli n b'a lamɛn kosɛbɛ. Ne siya fɛn fɛn bɛ Mali la, ne b'a bɛɛ ka musique lamɛn parce que Mali musique a ka ca, a rythme ka ca, musique fana ka ca. Marakaw ka rythme bɛ yen, u ka musique bɛ yen. Fulaw ta bɛ yen, u ka musique bɛ yen. Bamananw ta bɛ yen, maninkaw ta bɛ yen, mɔsiw ta bɛ yen, kɔrɔdugaw ta bɛ yen. Mɔgɔ caman siya fɛn bɛ Mali la, u bɛɛ ka musique b'u dan na. Donc o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, o de ye musique malienne ye parce que bɛɛ bɛ dɔ ta dɔ t'a la, bɛɛ bɛ dɔ ta dɔ t'a la. N'i ye bamanan dɔnkilidala ye, a bɛ bamanan dɔnkili da. N'i ko k'a ka maninka dɔnkili da, hali n'a tɛ se, a bɛ se ka dɔ k'a la. Bon maninka dɔnkilidala fana bɛ ten, n'a bɛ maninka dɔnkili da, hali n'i ko a ka bamanan dɔnkili da, hali n'a tɛ se kosɛbɛ, a bɛ se ka dɔ k'a la. Donc Mali patrimoine culturel, c'est a sugu ka ca quoi. A suguya ka ca, a rythme ka ca, a suguyaw ka ca. Voilà quoi. Donc a tɛ se k'a fɔ ko Mali fɔli ye fɛn suguya kelen ye. Fɛn suguya, sinon a ka ca. A ka ca. Diɲɛ fɔli bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la. N'i ko blues a bɛ yan. N'i ko blues yɛrɛ an b'a fɔ ko a origine, en tout cas c'est l'Afrique. Ni Afrique n b'a fɔ Mali yɛrɛ quoi. Parce que Mali la, le blues même déjà a source bɛ kɛ Mali la mun na parce que depuis an bɛ sagaw gɛn, depuis an bɛ misiw gɛn, misiw ka taa forow la ka sɛnɛ kɛ. Ni sɛnɛ banna an bɛ taa ni misiw ye kungo kɔnɔ. Denmisɛnninw bɛ o bɛ yiri je kala, o bɛ je kala tigɛ ka wo bɔ a la k'a kɛ flûte ye. O bɛ kɛ flûte traversière ye quoi, flûte traversière. I bɛ je dɔn wa? Je ale bɛ woyo duguma de, a bɛ n'a fɔ papaye mais ale bɛ woyo duguma de. Je a bɛ kɛ na la quoi, je a ka di kosɛbɛ, a fana voilà. Bon o kala wo de b'a kɔnɔ. Denmisɛnninw b'a tigɛ, u bɛ wo bɔ a la, u bɛ flûte k'a la. An bɛ taa misigɛn na, an bɛ flûte fɔ depuis yen blues bi démarrer depuis yen nɔ. Bon américains fɛ olu b'a fɔ ko blues du Mississippi, blues de non, mais blues du Babolo blues du Burugu. Le Burugu o ye Babolo blues de ye, misiw ni sagaw bɛ yɔrɔ min na parce que blues bɛ nena o yɔrɔ de la. Parce que si on veut dire blues yɛrɛ musique yɛrɛ a bɛ n'a fɔ musique de solitude de don quoi. Kelenna miiri musique de don, miiriya musique de don. Donc o kɔni o bɛ yan, an b'a fɔ k'a source. Donc diɲɛ musique sugu bɛɛ bɛ sɔrɔ Mali musique kɔnɔna la, voilà quoi. Donc sisan ne bɛ to ka blues ni fɛn ninnu lamɛn, American fɔli kɔni, a bɛ hakili to Mali de la sisan parce que a bɛ bɔ origine yɛrɛ de malien ye. A bɛ bɔ yan parce que Ali Farka delila k'a fɔ yan, a ko Américains ko blues u k'u ta don mais u kana yan, n'u nana yan u bɛna dɔn ko blues a sun bɔra yan. O dun ye tiɲɛ de ye quoi, a sun bɔra yan parce que American bluesman caman nana yan nɔ. Je crois que Ray Cooder a nana Mali la yan, a taara fo Ɲafunke, taara fo voilà. Donc a taara ka t'i yɛrɛ inspiré de, ka t'i yɛrɛ ressourcer, ka taa dɔ fara a ka dɔnni kan parce que ale yɛrɛ farafin don, a b'a dɔn k'ale yɛrɛ buruju bɔra Afrique. Voilà donc c'est comme ça. Voilà. Sisan e yɛrɛ de fɔli daminɛ cogo di? Ne ye fɔli daminɛ, n y'a f'i ye cogo min, kabini n ka dɔgɔn depuis n bɛ n wolola kɔnɔ quoi. Ne wolola fɔli kɔnɔ parce que n wolola fɔli kɔnɔ, n wolola k'a sɔrɔ fɔli b'an ka du kɔnɔ. Ne fa yɛrɛ a tun bɛ dɔn kɛ kosɛbɛ. N fa tun ye danseur ba ye balani na. N fa tun bɛ o kɛ kosɛbɛ an ka Masina zone ninnu kɔnɔ. Fa ye tɔgɔ sɔrɔ a la. Bon a ma dɔnkilida kɛ mais a tun bɛ dɔn kɛ kosɛbɛ. Bon ne bamuso fana a tun bɛ se ka dɔnkili da kosɛbɛ mais a ma dɔnkilida k'a ka baara ye. Bon ne fana n bɛnkɛw bɛ yen minnu ye musique ta comme i n'a fɔ Tijani Kɔnɛ. Tonton Tijani Kɔnɛ n fa dɔgɔnin don.
ale Araiban a kɔni a Mali Araiban ale a créé a b'a créé a créateur ye minnu ye Araiban formé n tonton Tijani Kone b'o la o ye ne fa dɔgɔnin de ye Tijani Kone donc bɛɛ b'a dɔn Mali la yan a kɔni y'a jeniyɔrɔ fin Mali musique la n'i y'a fɔ Salif Keita Tijani Kone de ye Salif kɛ Salif ye Tijani Kone de ye Araiban kɛ Araiban ye Tijani Kone de ye même Fela oui parce que Tijani Kone a bɔra a taara Fela fɛ Nigeria a taara sɔrɔ Fela o wagati Fela Afrobeat a tɛ yen a y'a sɔrɔ iLife Ghana Fela tun bɛ iLife de jouer Tijani Kone de bɔra ni Afrobeat ye Mali la a taara n'a ye a ko Fela ma je vais changer ton répertoire a ye Fela ka répertoire falen ka Afrobeat don Fela kɔrɔ Shakara ninnu bɛɛ nana o de kɔfɛ Afrobeat yɛrɛ associé ye Wasolon de ye Wasolo Afrobeat associé ye Wasolon de ye c'est pourquoi Fela ka dernier batteur a ka dernier batteur a sara la Tony Allen Tony Allen a ye Umu Sankare wele u ye featuring kɛ Tony Allen beat la a b'a dɔn ko Afrobeat a bɔra Mali la Wasolo Tony Allen a b'a dɔn hali n'a m'a fɔ ouvertement a m'a fɔ journal la u ko Nigeria ta don mais la paternité de Afrobeat Nigeria ta tɛ dɛ Mali de don c'est Wasolo bon tonton Tijani Kone ale de y'a ta a taara sɔrɔ Fela a bɛ iLife de kɛ a ko bon ne ye ventiste de ye n ye arrangeur de ye Fela b'a dɔn Fela tun bɛ Araiban ka morceau mɛn mais yanni Fela ka Afrobeat kɛ a y'a sɔrɔ Araiban Tijani Kone au chef d'orchestre Araiban tun bɛ Afrobeat kɛ a kɔrɔ avec Mori Kanté avec u ye Jelimadi Sissoko Dugu Kamalenba c'est Afrobeat ama Dugu Kamalenba ye Afrobeat tout ça là ça c'est Mori Kanté ça c'est dans le Araiban Dugu Kamalenba avec le Araiban c'est Afrobeat carrément Afrobeat bon y'a sɔrɔ Fela ale ma Afrobeat kɛ fɔlɔ Tijani Kone bɔra n'o ye a taara a ye Fela bila Afrobeat kan donc ça veut dire que Mali musique fɛn caman b'a kɔnɔ caman mɔgɔ caman artiste continental caman artiste fɛn Afrique kɔnɔ caman bɛ na u b'u inspiré Mali musique la hali n'u mana Mali la u bɛ Mali artistes ka CDw san u b'a lamɛn c'est original c'est la source donc c'est pour cela Mali rythme a musique c'est divers a fɛnw ka ca fan bɛɛ voilà quoi c'est ça donc e yɛrɛ fɛ sisan e kun ye dɔnkili yɛrɛ da fɔlɔ ou bien e kun ye guitare de fɔ fɔlɔ ou bien a kɛra cogo di ne ye dɔnkili ni guitare de fɔ fɔlɔ parce que pourquoi k'an to école la n woloyɔrɔ la Masina n grandira non seulement musicien n tontonw ye musiciens ye et puis n fa Masina n fa kun bɛ comme maître de cérémonie ni ɲɛnajɛ bɛ kɛ dugu la a tɛ fɔ ne fa kɔ n fa bɛ bɔ a kalama parce que n fa moto belebele de tun bɛ n fa bolo moto belebele tankɔlɔn tubabu ka moto belebele ninnu dɔ u tun y'a di ne fa ma parce que n fa a tun bɛ mécanicien kɛ a bɛ baara caman caman kɛ n fa a tun b'o kɛ bon n fa a tun bɛ moto in ta a bɛ taa artistes ta burusi kɔnɔ a bɛ na u bɛ na jouer Masina donc Tara Bɔrɛ b'o la Tara Bɔrɛ Malodo Tara Bɔrɛ Tanti Tara Bɔrɛ voilà ale tun b'a la ne y'a ye a y'a sɔrɔ n ka dɔgɔn a bɛna jouer bara fɔ Masina a bɛ jigin n fa fɛ yen nɔ n y'a ye a bɛ jigin Masina campement na n fa de tun b'a ko caman ɲɛnabɔ hali u ka micro ni fɛnw bɛ tiɲɛ n fa tun bɛ fɛn caman dilan la quoi donc ne ye musique daminɛ depuis o wagati la kana bɔ ka don école la donc n tora école la ka to école la ka n to école la mais en même temps n tun bɛ n dege guitare fɛn moderne na mais o y'a sɔrɔ école la ne yɛrɛ don dɔ la n ye yiri contreplaque tigɛ ka filijuru k'a la k'a kɛ guitare ye an ye orchestre dɔ dilan Masina an yɛrɛ ka dugu la yen donc vacances la an bɛ soirée donner et a ɲɛna kosɛbɛ ça t'a très bien donné donc i n'a fɔ animation mais guitare ni ne yɛrɛ y'a dilan yiri contreplaque ni yiri planche la ka nɛgɛjuru k'a la moto frɛnjuru ka pɔnti genge a la ka moto frɛnjuru don a la k'a fɔ bon an kun bɛ an ye orchestre formé na an bɛ jouer écoledenw soiréew donner ka yɔrɔ animer depuis là-bas an y'a daminɛ ka évoluer musique la bon an bɛ kalan kɛ bon ne bɔra Masina n nana école la Bamako donc orchestre tɔgɔ an ye orchestre Falesar de Masina o ye Masina orchestre ye mais an kun ye olu dɔgɔninw ye
an kun ye écoledenw ye quoi bon an fana kun bɛ an y'an ka groupe formé mais an kun bɛ to ka jeune grand frère ninnu ka matériel ye quoi bon donc an ka groupe kun bɛna fɔ Fale Sarr junior quoi Masina orchestre tɔgɔ kun ye Fale Sarr voilà ouais au junior an ka groupe kun tɔgɔ o ye quoi donc an kun ma tɔgɔ da la mais an kun bɛ grand frère ninnu kɔ quoi donc groupe kun ye o de ye o cogoya la ten quoi voilà. Parce que min bɛ mɔgɔ dabali ban tuma dɔ la parce que a kalan cogo de tɛ kile aw fɛ ni anw fɛ. U kelenw tɛ. Awɔ parce que anw fɛ an bɛ taa karamɔgɔ fɛ sisan ka wari d'a ma a k'an dege fɛn dɔ la sisan. Fɛn dɔ la oui. Mais ne yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ fɛ ne yɛrɛ ka expérience la sisan a tɛ kɛ ten farafinna donc peut-être e bɛ se ka ɲɛfɔ an ɲɛna mɔgɔ misaliya la e bɛ fɛ ka fɛn dɔ de kalan farafinna a bɛ kɛ cogo di? A suguya ka ca fana a bɛ normalement a bɛ kɛ cogo di? Différence min bi farafina yan par exemple bon Mali farafina si tu veux différence min b'a an ni Occident cɛ ko kalan cogo la o ye farafin anw ta ye an b'a ta on prend dans le tas an b'a ta la tolo oreille ni oreille tɛ ni ɲɛfɛn de don i b'a lajɛ de ni bolola baara de don i b'a lajɛ ni oreille fɛn de don musicalement an b'a dɔn oreille de la donc o de y'a to même clé l'air clé min bi bɔ n'a bɛ ben i b'an ka cɛkɔrɔba dɔ ɲininka sa a bɛ girin k'a fɔ 16h sera 16h n'i ye montre lajɛ i b'a sɔrɔ 16h sera o ye le temps o ye clé ta cogoya k'a sɔrɔ montre t'a tɛgɛ la mais a y'a fɔ 16h e y'i ka montre lajɛ i y'a fɔ montre t'a tɛgɛ la a b'a dɔn bon o ye yeli ye voilà mais farajɛla f'i ka montre de lajɛ pour que i k'a dɔn bon donc il marche avec le temps donc u b'a dɔn donc africain yɛrɛ bɛ ten naturellement donc maintenant ni i ko k'a ka ko fɛn kalan sisan n'i ye mécanicien ye n'i taara mécanicien fɛ yen sisan i k'a ka fɛn kalan sisan n'a bɛ fɛ k'a kalan mécanicien t'a sɛbɛn o a t'a fɔ moteur bloc non guide t'a la quoi guide t'a la a b'a yira a la de pratique n'a y'a yira a la pratique ale fana a b'a lajɛ a b'a enregistrer a kunkolo la n'a y'a enregistrer a kunkolo la n'a taara sini n'a nana tuguni bon jusqu'à a yɛrɛ bɛ former kosɛbɛ donc mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kalan ten pratique yɛrɛ la sur le terrain k'a sɔrɔ a ma sɛbɛnni kɛ o de fana o de don ka di an ka mɔgɔw kunkolo la k'a fɔ k'i b'a sɛbɛn parce que ni k'i b'a sɛbɛn non seulement caman ma kalan o ye kelen et puis c'est trop compliqué o de y'a to hali yan an y'a jateminɛ yan INA b'an fɛ yan INA Institut des Arts a bɛ yan écoleden caman bɛ yen u ye instruments kalan u y'a kalan sur les solfèges tout u y'a kalan mais n'an yɛlɛla scène kan n'an ko an ka gamme dɔ ta sisan n'an k'an ka gamme dɔ ta sisan minnu ma taa école la olu bɛ girin k'a ta mais min taara école la i b'a ye a b'a ɲini de i ta tɔn bon ça veut dire que min taara école la min ma taa école la ale y'a kalan tout de suite i y'a fɔ a ye dɔrɔn tout de suite il prend la note la gamme tout de suite mais donc i bɛ min y'a ta école la i b'a sɔrɔ a bɛ k'a dege a b'a ɲini quoi a b'a ɲini donc pratique cogoyaw tɛ kelen donc o la les gens préfèrent an fɛ yan nɔ l'oreille musicale k'a pratique ani ou bien théorie les gens préfèrent pratique ka tɛmɛ théorie kan voilà quoi voilà voilà quoi ok so sisan e yɛrɛ sɛnɛ ka sanga caman sɔrɔ reggae kɔnɔna na donc e bɔra e ka yɔrɔ la sisan ka tila ka foli daminɛ orchestre ninnu fɛ sisan donc i ka sira tɛmɛna reggae fɛ cogo di bon ne bɔlen école la Masina ne taara duguba kɔnɔ Bamako n taara école continuer donc n ye école continuer j'ai après le DEF n ye DEF kɛ 9e année n ye DEF kɛ donc n ye DEF kɛ examen résultat bɔlen examen résultat bɔlen au lieu de ne ka taa école la n ka taa lycée la ne ma taa lycée la ne taara armée de la n taara sɔrɔsiya la voilà quoi donc n ma taa lycée la mais n taara sɔrɔsiya la n engagera dans l'armée donc n taara engagera dans l'armée n ye san 7 de kɛ armée kɔnɔ bon san 7 nin y'a kɛ armée kɔnɔ a labanna Sikaso de mais armée yɛrɛ kɔnɔ guitare kun bɛ n bolo n kun bɛ n terikɛ sɔrɔsiw an b'u ɲɛnajɛ weekend la n b'u ɲɛnajɛ an bɛ soirew kɛ entre nous donc o ye n kɛ n performera a ye dɔ fara n ka expérience kan n ye nord ninnu bɛɛ kɛ Gao Kidal ninnu n ye san caman kɛ yen bon maintenant
o sɔrɔsiya kɔnɔna la maintenant ka san o dafara n y'a essayer ka bɔ n ye disponibilité ta disponibilité n y'o ta armée la donc n bɔra n taara Côte d'Ivoire n taara Côte d'Ivoire n y'a sɔrɔ Alpha Blondy bɛ yen a bɛ sanga la kosɛbɛ ne taara n taara don orchestre dɔ la o orchestre in a bɛ jouer mɔgɔw ye comme Apollo Folie ninnu ni mɔgɔw taara u ta a bɛ jouer samedi la a bɛ taa jouer a samedi ne tun b'o orchestre la Apollo Folie groupe orchestre de do mɔgɔw bɛna aw ta a bɛ taa jouer comme Denkundi comme Kɔɲɔ Folie voilà donc c'était orchestre min kun do concert orchestre kun tɛ c'est pas concert mais an kun bɛ jouer musow de ye musow Denkundi anniversaire ɲɛnajɛw association ka ɲɛnajɛw musow ka association donc ne ye n t'o de la musicien caman kun b'a la Mali Guinée nanana donc bɛɛ n'a ka fɔli ni Guinéen dɔnkili nana Guinéen dɔnkilidala bɛ wuli a bɛ dɔnkili da expérience n b'a faamuya ni reggae nana ne bɛ reggae kɛ n bɛ Alpha Blondy Bob Marley ka dɔnkiliw interpréter an ka orchestre la donc fo don dɔ la dɔ ye ne ye n bɛ dɔnkili da a ye ne wele kɔfɛ après a ko ne ma i bɛ se dɔnkilida la ne bɛ fɛ k'i dɛmɛ donc a ko a bɛ n dɛmɛ a ye n dɛmɛ fana ne n'a bɛnna a ye n dɛmɛ n ye n ka album fɔlɔ enregistré Côte d'Ivoire donc n ye album fɔlɔ enregistré Côte d'Ivoire album fɔlɔ n y'a enregistré Côte d'Ivoire donc n taara ka taa album fɔlɔ in ka taa a cassette dɔ di a wagati CD tɛ cassette ka taa cassette dɔ di Alpha Blondy ma o kɛra en 90 a kɛra en 90 voilà 90 donc a kɛra en 90 donc 90 ne album bɔ n taara cassette di Alpha Blondy ma Alpha Blondy y'a lamɛn ne ka morceau dɔ b'a la ko Allah Akbar Allah Akbar nin n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ o morceau in yɛrɛ grand frère Alpha Blondy y'a ta a ka concert au Zénith a ye morceau in interprété mais ale ye ne yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Alpha Blondy a ye ne dɛmɛ kosɛbɛ Côte d'Ivoire a ye n dɛmɛ kosɛbɛ n ka album ye sanga sɔrɔ Côte d'Ivoire télévision ni fɛnw na ne kɔni non champ libre a ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc ne fana n nana dɔn Côte d'Ivoire n nana Mali la donc ne nana Mali la 93 n ye album bɔ 90 Côte d'Ivoire ka 91 kɛ ka 12 kɛ n bɛ yala yala Côte d'Ivoire succès concert nana 13 nana Mali la donc n nana Mali la tuma min na a y'a sɔrɔ pouvoir changera donc démocratie fanga nana n ye n to o de la maintenant Mali la yen nɔ ka sɔrɔ ka taa n ka album enregistré Paris o la producteur ye mɔgɔ bila ka na nɔfɛ Mali la o ye Silar production a tun bɛ Paris yen quoi donc Silar production ye mɔgɔ bila de Paris ka ale ka représentant bɛ Bamako yen quoi Samassa Record donc a y'o contacté o fana ye ne yɔrɔ ɲini fo k'a ɲɛ k'a fɔ producteur nin bɛ France a ko a bɛ fɛ k'i ka album produit mais f'i ka taa France de est ce que an bɛnna o kan ne ko bon n ko n'an bɛnna a fɛn o kan an kumana an bɛnna u ye ne ka billet bila ka na n taara France n taara ka taa san 2 kɛ yen n ye album enregistré maintenant o album de bɔra donc depuis o album bɔra o kɛra ne yɛrɛ ka succès ka taa bon fo ka na se bi la quoi voilà an b'o succès de bolo quoi voilà quoi donc ne ye album n ka album yɛrɛ ka se bi la ne ye album min bɔ nin y'a album 7nan de nin ye ne ka album 7nan de sur le marché voilà. Ok, donc yani o cɛ parce que mɔgɔ caman bɛ fɛn dɔ fara dɔnniya kan parce que fɔli tɛ ban yɔrɔ a kalan yɛrɛ tɛ ban a ti ban donc sisan mun ni mun de bɛ e intéressé kosɛbɛ sisan ka tɛmɛ fɔlɔ kan fɔli kɔnɔna na fɔli kɔnɔna la fɔli min bɛ ne intéressé fɔli la parce que fɔli filɛ nin ye musicien ya fɛnba de don quoi responsabilité b'a la surtout ni i ye tɔgɔ sɔrɔ quoi bon n'i ye tɔgɔ sɔrɔ f'i ka se i yɛrɛ comporter cogo la parce que n'i ye tɔgɔ sɔrɔ tu deviens un exemple donc i bɛ kɛ dɔw ka référence de ye faniw ka référence minnu b'i lamɛn n'i ka musique ka d'u ye i y'olu ka référence de ye o u bɛ référer i kan bon n'u y'a mɛn ko i bi
i bi drogue baw ta i b'i yɛrɛ kɛ ko mɔgɔlankolon i sule i bi ko fɛnkɛw kɛ a b'a kɛ i ka fanu jigi bɛ tigɛ la parce que e ka kan ka exemple ɲɛnama de di i ka k'i comporter très bien n'i comporte très bien minnu b'i lamɛn u bɛ nisɔndiya mais n'u y'a mɛn chaque fois u ka fan ni olu dalen don mɔgɔ min na n'u b'a a ka ko ka d'u ye u b'a ye kuma bɛɛ a bɛ problème mɔgɔlankolon problème la a laban ni ala ye si d'i ma i yɛrɛ laban i bɛ sa joona quoi i bɛ sa joona vite fait o de ɲɔgɔnw ye fɛnkɛ ninnu sɔn Whitney Houston ninnu Amérique ninnu na u ye succès sɔrɔ mais u ma se k'u comporter u ka succès kɔnɔ u ma se k'u yɛrɛ comporter bon o de nana ni nin ye quoi sinon n'u kun y'u comporter a kun comportera ka ɲɛ a kun y'i yɛrɛ encadrer ka ɲɛ succès min kun b'a la san b'a sɔrɔ a bɛ balo la quoi ah oui san b'a sɔrɔ a balo la parce que denmisɛnnin de don a ma kɔrɔ k'a fɔ ko kɔrɔbana ye dɔ de y'a faga o an y'a mɛn cogo min journaux ni fɛnw na non a ye diɲɛ diya ni diɲɛ fɛnkɛw dɔrɔn bon voilà c'est tout voilà a ma se k'i yɛrɛ comporter donc o responsabilité bɛ fɔli kɔnɔna la donc ani n'i bɛ fɔli kɛ i ka fɔli ka kɛ i ka message ka ɲɛ quoi a ka kɛ message min bɛ se ka adamadenw nafa a kana kɛ message minnu bɛ adamadenw kɔ don ɲɔgɔn na ka adamadenw tiɲɛ parce que musicien i bɛ pɔnw de dilan un artiste c'est un messager donc ce messager là il doit créer des ponts c'est-à-dire construire des ponts entre les individus ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na quoi a man kan ka mɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na quoi et là c'est très important donc c'est pourquoi l'artiste a un grand rôle à jouer tout ce qui est l'art parce que le monde ça a commencé par l'art et ça va finir par l'art l'homme l'être humain la créature de l'être humain ça a commencé par l'art et ça va finir par l'art pourquoi quand tu nais tout de suite là, on t'enveloppe dans un pain blanc ou quoi, une étoffe blanche. C'est de l'art ça. Quand on fait la photo, ça fait de l'art là. Ça c'est très clair. Tu viens dans l'art. Et quand tu meurs là, on t'enveloppe, on te met pas des parures et puis on t'enterre. Et ça c'est de l'art. Donc la vie commence par l'art et finit par l'art. Tout finit, tout commence et tout finit dans l'art quoi. Voilà quoi. Voilà quoi. Donc l'art est immense. Ça n'a pas de fin. Et on n'en finit jamais d'apprendre. Voilà. Ok, so sisan fɛn caman kɛra Mali la kɔsan in na e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna Mali fɔli bɛ yɔrɔ min na sisan Mali fɔli bɛ yɔrɔ min na sisan n bɛ se k'a fɔ ko Mali fɔli bɛ ne bɛ se k'a fɔ ko bon Mali fɔli bɛ komi n'a fɔ a birisa ɲagaminen don dɔɔnin sisan parce que pourquoi déclic dɔ de kɛra déclic n b'a fɔ cogo di nouvelle génération min nana sisan u mana ni musique mali la plupart u mana ni musique malienne ye o mana n'an ka patrimoine culturel ye o u nana ni patrimoine culturel wɛrɛ de ye l'extérieur min tɛ anw yɛrɛ danbe fɔliw ye min tɛ an yɛrɛ danbe an yɛrɛ ka patrimoine culturel et pourtant an ka patrimoine culturel bɛ yen nɔ min mɔgɔ wɛrɛw de ɲɛ bɛ se ka bɔ o fɛ quoi ne ma da la malien artiste e yɛrɛ ma tila i yɛrɛ ka patrimoine culturel exploiter la i ɲɛ bɛ se ka taa bɔ mɔgɔ wɛrɛ ka patrimoine culturel fɛ k'e b'o exploiter i b'o dɔn an ka sa génération na u ka fini don cogo o ye kelen ye u ka comportement o ye kelen ni min ye musicien ye o ka musique taabolo o fana y'a sabanan ye ça veut dire que o caman bɛ yen n'i y'u ka musique lamɛn u ko u bɛ fɛ ka kɛ farajɛw de ye mais i nana jateminɛ n'i k'i bɛ fɛ ka kɛ tubabu ye e tɛna kɛ tubabu ye farafinya taara k'i da i yɛrɛ danbe ye min ye i yɛrɛ b'o jouer très bien maintenant parce que i danbe ye min ye mɔgɔw t'a dɔn n'i yɛrɛ a labɔ kɛnɛma n'i yɛrɛ valeur don a la mɔgɔ bɛ valeur don a la ça c'est très important donc brassage culturel a ka ɲi kosɛbɛ a ka ɲi mais a ma fɔ ko i yɛrɛ k'i ban i ta la kosɛbɛ quoi parce que an bɛ ɲɔgɔn dafa de quoi brassage culturel yɛrɛ ye o de ye brassage culturel a bɛ na ni fɛn caman ye c'est comme le métissage parce que brassage culturel filɛ nin ye a bɛ na ni fɛn caman ye et facteur min don c'est facteur de paix brassage culturel bɛ na n'o ye parce que la culture apporte la paix parce que la culture est facteur de cohésion sociale bon maintenant brassage min don on peut dire que métissage don donc diɲɛ yɛrɛ sigilen don métissage la et le monde finira dans le métissage c'est-à-dire l'avenir même c'est le métissage quoi mɔgɔ dara la mɔgɔ ma dara l'avenir du monde c'est le métissage et la culture joue un grand rôle
pour ce brassage, je vais dire, racial ou tribal, si tu veux. Voilà quoi. Voilà, donc au métissage, culture be rôle chama joué à Kononal. Voilà quoi. Voilà. Parce que ni culture, culture be mo kenyon ka, la culture, l'art, ça rassemble. L'art, cohésion. Donc tout ce qui rassemble amène le brassage. Et quand il y a brassage, il y a métissage. Métissage, ce n'est pas métissage entre blanc et noir seulement. Il y a métissage, si tu veux, racial, métissage ethnique, métissage tribal, si tu veux. Il y a tout ça là. Donc, métissage à façon comme ça. Donc, art, c'est occasionné, quoi. C'est pour cela l'art est sans fin. Nini gale min be sisan aski bon mena laje kanye fo kanye sisan parce que en fana tse kata ko fe min kara kaba akara kaba fo kata nyefe Kosobe. Oui. donc sisan am se ka fasia mara en même temps en ka fin moderne nunu ko fana min nafa min bala ko fana ta ka fara anta kan fana Kosobe. Odedo, pourquoi? Niko ko artiste ka nga pone créer. Et malien. Et malien artiste. Ni tera États-Unis. Tu crois que Ibn Ata États-Unis itna ta Tina Turner. Itna ta Tina Turner ka musique jouer ka te Tina Turner ka? Ou bien wani États-Unis ni tera Tina Turner jouer américain on yakoroy. Mais ils seront étonnés parce que ulu akili bala de Ibn na ka mali musique de jeu, c'est donné. Et puis quand musique jouer, ulu ba me abijaouye akadouye ulu fana taïbou ulu fana tame e fana be dota ulu tala ulu fana be dota tala, c'est ça le brassage culturel. Ami yogon dafa de ça c'est ça le monde. O de brassage culturel yo diebita o de ka jaguado américain benana tay ni e flé ni ça ni e guitare ça yafo ibi noti do fo ne sigile mbe dota la o al ne ma fiye mbe dota la mbe dota la ke ne ma dota la mélodie mbe dota la mbake dongli mais pourtant aider à jouer. Oh, mais donc c'est comme ça. Voilà, donc c'est ça. Ami Yorondafa, Jaguaredo, Ami Yorondafa. Voilà quoi. Parce que ni etara kata Tina Turner jeu américain fait. Et bora malda kata concert là, etara Tina Turner jeu américain, etara Tina Turner ka morceau reprend. Mais imana foi doumao. Imana usamao, imana ni foye. Imata foi douma. Tu n'as pas échangé avec eux. Et nous min don déjà etara kata kibito de fo lu klokore. Or que nous be fait kana ni fin de ina nous sama jumena. Ah na sama mali musique là. Ah oui, welcome. OK, donc fana ba la mais au de kadouye. C'est comme ça. Voilà. Ah, c'est comme ça. Voilà. Oh, si sans kanye fo anyana. Oui. Aw koni be bara mena Merubala. Awo Meruba. Ya. Meruba déjà Meruba ere mogo mi Meruba est donc lidala de. Donc lala mindo a dugulete Mali fanchi la sinon farafina jamana chama ka tourner chama ke mbafo orchestre mbea ya segude comme ya fait ngone segu de segu ya orchestre kumbia no a to biton a donné le Kosovo a tourner chama mbeke farafina ni farajela a donné le orchestre ndo malheureusement aujourd'hui a élément chama bana alaka hinula a mogo teteme mogo fla kambi budu mogo fla nu fana na chokorobaya nana ufanga ubana utsika groupe acrobatie baukeble mais malheureusement au bela relèvement c'est au masika relève bla c'est-à-dire ka relève de glami mi sego norola bla ka biton ak orchestre biton akana tunu parce que a sera que déjà ni sera que femina déjà o koni be continuer de alni été mogo were kakanga na ekofe munu kakanga o sera kelen fana ta quoi. Donc olu ye drapeau ta u taara n'a ye yɔrɔ jan u ye drapeau turu yɔrɔ min mɔgɔ wɛrɛ si ma sɔrɔ ka na drapeau ta tuguni parce que olu yɛrɛ ma sɔn peut-être bon n t'a ɲɛdɔn mais olu kɔni u kun ka kan ka denmisɛnninw bɛ sisan k'olu former ka sira don u kɔrɔ pour que Biton a ka wuli tuguni ka sira ta parce que olu ye sira bɔ déjà donc o ka wula sira mais au Segu ya o ma kɛ ça n'a pas été le cas ne vraiment je déplore cela au moins vraiment o kɔni kun man di ne a kun ka di ne Biton ka wuli cɛkɔrɔbaw ka denmisɛnninw bila sira kan pour que ka Biton relancer tuguni parce que Biton orchestre min a ye yɔrɔ caman kɛ a ye yɔrɔ caman kɛ a dɔnnen don a ye Mali musique sankɔrɔta kɔ kan ka Segu musique bamanan foli yɛrɛ k'a sankɔrɔta kɔ kan kosɛbɛ kosɛbɛ quoi donc o kun ka kan ka continuer mais bon j'espère que
avec tout ça, don dɔ la peut-être que ŋaniya ɲuman dɔw bɛ na k'a essayer k'a bila sur place. En tout cas, moi je crois. Ne yɛrɛ min filɛ nin ye, si je peux, a ka di n ye don dɔ, en tout cas, ka Biton jeune dɔ initier pour que Biton groupe kana se ka tunu nin cogoya la ten, parce que Segu culture a bɛ n'a fɔ ni Biton tununa, a bɛ n'a fɔ a bɛ tunu ni Segu culture yɛrɛ bɛɛ. N m'a fɔ Mali culture bɛɛ, mais Mali culture caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Segu yan, Mali siya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Segu yan, donc a bɛɛ ka fɔlisenw bɛ yan nɔ, o de ye Segu Biton yɛrɛ ka force ye quoi, parce que Biton yɛrɛ n'u ye fɔlisen daminɛ i b'a sɔrɔ u bɛ Mali siya bɛɛ dɔ ka fɔlisen kɛ a la, o de kun ye Super Biton yɛrɛ ka force ye. Donc normalement o orchestre sugu bɛɛ man kan ka tunu, parce que Mali bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen min kɔnɔ, o fɛn sugu man kan ka tunu. Voilà, n bɛ se k'a fɔ hali Biton yɛrɛ, n b'a fɔ ko Biton yɛrɛ groupe yɛrɛ ye facteur de cohésion sociale yɛrɛ de ye, parce que mun na o groupe yɛrɛ la déjà siya bɛɛ de tun b'a la, bɔbɔ kun b'a la, fila kun b'a la, donc ils ont créé le Mali même, sinon l'Afrique même par le Biton, et puis u ka message yɛrɛ fana et n'u ka fɔlisenw, ça faisait l'unité du Mali même quoi. Voilà, donc ça c'était très important. Voilà quoi. Ka laban ka ɲɛfɔ an ɲɛna e ye morceau min da fɔlɔ kan, Ba Maisata. Awɔ, peut-être e bɛ se ka a kɔrɔ ɲɛfɔ ou bien ka morceau ɲɛfɔ. Ba Maisata n ba morceau in n y'a dédié n bamuso de la, parce que n bamuso bon n bɛ fɛ k'a fɔ ko saya de bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la, tant que mɔgɔ i bɛ balo la, tant que i ka kɛnɛ, fɛn bɛɛ est possible. Ko bɛ se ka kɛ, ko bɛ na waati bɛɛ, tant que i ka kɛnɛ, tant que i bɛ balo la, fɛn dɔ bɛ se ka kɛ waati bɛɛ. Bon maintenant n'i tɛ balola yɛrɛ don, o de ka jugu, o de la a bɛ fɔ ko saya ye mɔnɛ ye. Donc dɔnkili n y'a da diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de la k'a jate, parce que saya bɛ bɛɛ ka so, i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ ka parent dɔ sara, bɛɛ ka mɔgɔ dɔ sara, mais ni mɔgɔ sara kaban a tɛ se ka wuli bilen, c'est regrettable, nimisa don. Donc ça veut dire que diɲɛ yɛrɛ y'o fana ye quoi, mais adamadenw dɔrɔn tɛ, diɲɛ yɛrɛ bɛ ban. Donc diɲɛ yɛrɛ bɛ ban, donc dɔnkili in kɔrɔ y'o de ye, ko diɲɛ an bɛ dugukolo min kan yan ici bas, wagati ko de don, c'est un bout de temps, o bout de temps in kɔnɔ bɛɛ bɛna k'i ka rôle jouer, i ka wagati mana se i bɛ taa, mais mɔgɔ fɛn fɛn bɛ taa a bɛ sa de ka fɛn dɔ to a kɔnɔ quoi, ka projet dɔ to a kɔnɔ quoi, a tɛ se ka min kɛ a bɛ sa n'a ye a kɔnɔ, mɔgɔ si t'a secret dɔn n'ale yɛrɛ dɔrɔn tɛ, o de kɔrɔ ye bɛɛ bɛ sa k'i kɔnɔma to, bɛɛ bɛ sa ka ye kɔnɔma to, bamanankan de don, parce que n'i y'a fɔ dɔw ɲɛna dɔw b'a fɔ ko ko kɔnɔma bɛ, ça veut dire que muso min a bɛ grossesse la, ko muso kɔnɔma a bɛ den b'a kɔnɔ, bon mais bɛɛ bɛ sa k'i kɔnɔma to, o kɔrɔ tɛ ko den b'i kɔnɔ, mais projet min b'i kɔnɔ n'i sara k'a to i kɔnɔ a bɛ n'a fɔ i kɔnɔma don, parce que i ma se ka projet ninnu wolo, i ma se ka projet ninnu bɔ, voilà. Bamanankan de don, c'est fort ka girin yɛrɛ. Oui, a ka girin. Ok, Kedo ye cɛfarin fɔli de ye, Manden fɔli de don, Manden fɔli min don a bɛ kɛlɛkɛcɛw lajama kɛlɛyɔrɔ la, a bɛ kɛlɛkɛcɛw dusu kɛlɛyɔrɔ la, a bɛ kɛlɛkɛcɛw galvaniser kɛlɛyɔrɔ la, a bɛ kɛlɛ taabolo k'a minɛ a dusu don kɛlɛkɛcɛw la. Dɔnkili min don a bɛ fɔ cɛfarinw de ye, cɛfarin minnu taara don kobilenw na ka bɔ, n'i ma kobilen kɛ Kedo i man kan k'a dɔn, mɔgɔ min ma bɔ kobilen na i man kan k'a dɔn, Kedo mɔgɔ minnu b'a dɔn, avion dɔ ala kan kisi, avion dɔ binna sisan e bɔra la, i ma sa i bɛ se ka Kedo dɔn, i taara kɛlɛyɔrɔ la aw bɛɛ sara, aw mɔgɔ damadɔ minnu bɔra aw sera ka na kɛlɛ jarɔ la, a bɛ jeliw b'aw kunbɛn ni Kedo ye, a bɛ se ka fɛnkɛ kɛ, ou bien catastrophe dɔ kɛra, bateau dɔ tununa ji la, caman sara i bɔra, minnu bɔra Kedo bɛ se ka f'u ye, donc a bɛ fɔ cɛfarinw de ye minnu ye ko gɛlɛnw kɛ, ko gɛlɛnbaw Kedo, bon n'i ye Kedo dɔn n'i ma ko gɛlɛn kɛ, n'i y'a dɔn da la ko a gɛlɛya bɛ se k'i sɔrɔ. O fana bɛ kɛ yan. U ko an k'o fɔ fana, n'i y'a fɔ, n'i ye dɔnkilidala n'i y'a fɔ i bɛ tila k'o d'a kan, an y'a mɛn source minnu na, an faw n'an bɛnbakɛw da, o ko tɛ, aw ye dɔnkilida denmisɛnninw de ye, n'a ye Kedo fɔ a b'a fɔ kɛnɛ min kan, mɔgɔ min mana wuli k'a b'a dɔn a y'a jate minɛ dɛ, n'aw yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔ min don a ma bɔ kobilen na a ma koba kɛ, n'a y'a ye a b'a dɔn a y'a fɔ a ye k'a ka i sigi, n'a m'i sigi kobilen bɛ se k'a sɔrɔ quoi, o de y'a to mɔgɔw dɔnkili min don
dɔnkili sacré de don n'i y'a mɛn anw yɛrɛ fɛ yan arajo ni fɛnw na i b'a dɔn ko kobaw de bɛ yen oui okay yeah. K'a laban ka jama fɔ jama sɛbɛla ale ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ ye jamako de don jamako bɛɛ lajɛlen bɛɛ de nana pour que ka fɛnnin dɔ kɛ ka taa o fɛnnin dɔ bɛ se ka yiri turu dɔ bɛ se ka kɔlɔn sen dɔ bɛ se ka étage jɔ dɔ bɛ se ka avion dilan dɔ bɛ se ka mobili dilan dɔ bɛ se ka marifa dilan dɔ bɛ se ka i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ diɲɛ yɛrɛ o de tɛmɛsira de don donc o tɛmɛsira in kɔnɔna la i bɛ fɛn dɔ de bila ye yanni ka taa pour ne pas vécu inutile c'est-à-dire i kana kɛ bɔfu safu ye kana ten ka taa fu e ma foyi bila mɔgɔ bɛ se ka min fɔ ko karisa nin y'ale de ka yɔrɔ ye ou bien karisa ale de ye nin avion in dilan karisa ale de ye moto in dilan n'i y'a mɛn aujourd'hui marques bɛ yen tɔgɔw bɛ fɛnw na hali e yɛrɛ ka appareil o tɔgɔ de b'a la ne t'a dɔn tɔgɔ minnu b'a la n k'a tigi ye baara de kɛ ka dilan a ye baara de kɛ ka dilan a ye fɛn dɔ de bila ye donc il a apporté sa petite pierre à l'évolution de la planète Terre du monde quoi à l'évolution du monde donc o de kɔrɔ jamako a bɛ fɔ o de ma ko jamadɔfini cɛ ka ɲi kɔfɛ jamadɔfini cɛ ka ɲi dɔ la dɔw ye a ka ɲi n'aw taara jama la par exemple i bɛ taa sɔrɔ jama la bɛɛ b'a ka fini na bɛɛ ka fini donnen don ka ɲɛ a yɛrɛ la bɛɛ b'a fɔ k'ale de ka fini ka ɲi a la mais mɔgɔ min t'a kɛrɛfɛla la n'o y'u lajɛ o bɛ taa sɔrɔ nin ka fini ka ɲi nin dɔn mɔgɔ min bɛ kɔfɛ o de b'o dɔn e yɛrɛ tɛ se k'o dɔn voilà e yɛrɛ tɛ se k'o dɔn mɔgɔ min bɛ kɔfɛ o de bɛ se k'o dɔn donc o de b'a fɔ ko mɔgɔ man ɲi i yɛrɛ da ni i ko ye masa ɲuman ye n'i ko ye mɔgɔ ɲuman ye mɔgɔ wɛrɛw de b'a fɔ i yɛrɛ tɛ wele ne ye mɔgɔ ɲuman ye dɛ non donc mɔgɔ kɛwale i bɛ min kɛ yan o de bɛ fɔ i kɔfɛ voilà donc jamako y'o de e bɛ dɔ ye sisan jamadɔfini a cɛ ka ɲi dɔ la dɔ ye e bɛ dɔ ye sisan a bɛ bɔ goudron la a b'a ka kurusi bɛɛ bɔ a bɛ yala mais peut-être ni e yɛrɛ nana k'e b'a kɛ dɔ bɛna f'i ma ko non e kana kɛ sa non kɔni e man kan ka nin kɛ ka n'i bila nin fɛ i ni nin tɛ kelen ye dɛ e kɔni non mɔgɔ ba voilà i b'i yɛrɛ ta de kɛ voilà oui a bɛ mɔgɔ dabali banna ye voilà caman b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ ka cɛ merci beaucoup je vous en prie ala k'i sara amin et ça je suis très très content ala k'an to ɲɔgɔn ye et j'espère que an bɛna ni ɲɔgɔn caman ye Inch'Allah, Allah kana enere nye fama yogoma. Et puis bon, anga ko wisi yoro, anga bela jelinfo. Mogo nye bida anka image ka ou bien anka klo bido anka kumakauna, anka foli bu bela jelin. Ka Allah ka hereke ani bela jelin, Allah ka sabali di ani bela jelima. Nya du koloka. Merci beaucoup. Amin rabbi. Merci bien. Bye. Okay. Hey everyone, Eric from Orchestra Gold here. If you're this deep into the conversation, I have a sneaking suspicion that you're enjoying yourself. It was a labor of love putting these together. And another thing we'd love is your support. Blessings are always welcome. And if you're in a place to do monetary supports, we do have some lovely vinyl that we spent a lot of time putting together. I really think you're going to like it. It's got all the best songs that we've put out there over the last few years, including some unreleased music that you've probably never heard before. Link to that is below in the description. I wish you well, sending my very best. Take care and enjoy.